Bitrata février kalo tile 6 san 2024 o kɛra donba ye Mali furuba falaw bolo ka da kan Faranjala fanga jamana kuntigi son excellence le colonel Assimi Goïta ka sangana ka layidu talen ye octobre kalo tile 31 tɛmɛlen furuba falaw tɔgɔla do laɲanamani hukumu kɔnɔ a ye Mali furuba falaw tɔgɔla so birigiden fɔlɔ da so min do a bɛna jɔ aéroport taasira kan ka ɲɛsin Mali météo soba ma a baara kuntala bɛna kɛ kalo 18 kɔnɔ an ka Asanba Jalo Ture lamɛn ale ye kɛnɛya ko ani ɲɔgɔn dɛmɛ minisiri ye an bɛ bɔ fɔlɔ an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo a ka ni hakili ɲuman ɲina san o san m'a dɔn n'aw hakili b'a la octobre kalo tile 31 o ye bɛ fɔ min ma ko pipiw ka don journée des pipis o don mana se président de la transition bɛ pipiw invité u bɛ taa kuluba zeyina laɲini dɔ kun ye k'a fɔ président denmisɛnnin ninnu kɔni u talen don en charge parce que kalo saba wari bɛ d'u ma u ka kalanw talen don en charge fɛn caman talen don en charge mobiliw dir'u ma fɛn bɛɛ dir'u ma mais fɛnnin kelen pewu de b'u jɛ so t'u bolo a ko ni Ala sɔnna ma k'a y'a mɛn o don de bi cɛ an y'a jate bi a tile 96 de a filɛ k'o layidu ci min ka so yɔrɔ ka d'u ma so in bɛna kɛ jigisigi so yɔrɔ dɔ de ONAPUMA n'o bɛ fɔ min ma office national des pupilles du Mali olu ka siège bɛ k'a kɔnɔ en même temps soden dɔw bɛ k'a kɔnɔ den fitininw minnu ma se san 5 ma olu ta bɛ kɛ yen kɔrɔbalenw ta bɛ kɛ yen cɛmannin ni musomanninw salle de conférence bɛ k'a kɔnɔ salle de jeu bɛ k'a kɔnɔ pour que denmisɛnnin ninnu u ka jigisigi yɔrɔ dɔ sɔrɔ hali minnu bɛ kɔnɔna ninnu na n'u nana Bamakɔ waati min na u ka yɔrɔ sɔrɔ u tɔgɔla so a ma nɔgɔn ni bangebaga tɛ yen a ka nɔgɔ dɔw bolo a ma nɔgɔ dɔw bolo dɔw bɛ yen nɔ hali jigiyɔrɔ t'u la donc c'est pour que k'u jigi sigi k'a yira k'a fɔ an kɔni tɛ se ka nin di bangebaga minnu taara ma nka an b'an seko bɛ kɛ walasa jamana k'a jɔyɔrɔ fin k'a dɔn k'u taara Maliko de la an fana se ye min ye k'o kɛ denmisɛnninw ye. Minisiri b'a ɲini falaw somɔgɔw fɛ minnu ma lakodɔn u ka taa u yɛrɛ kofɔ ONAPUMA la walasa jamana bɛ jɔ u jigikɔrɔ cogo min na. A bɛ fɔ min ma les pupilles en République du Mali yɛrɛ b'a dɔn fila don pupille de la nation bɛ pupille de l'État bɛ yen mais pour que i ka se ka na a kɔnɔ o b'a sɔrɔ i enregistrelen don fɔlɔ ONAPUMA fɛ parce que n'i lakodɔnnen don i ka sɛbɛn bɛɛ bɛ kɛ m'a dɔn n'i y'a kɔlɔsi hali denmisɛnninw filɛ nin ye fɛn ni mun bɛɛ kan na carte bancaire b'u bolo u ka kɛnɛya talen don fu n'i b'o hukumu kɔnɔ dɔrɔn so in dama ka kan bɛɛ fɛ min b'an bolo k'a fɔ falatɔw ma n'i ka mɔgɔw banna ka ban a ka kan ni minnu bɛ sɔrɔsi kunda ou bien minnu bɛ yɔrɔw la mɔgɔw b'a ladɔn anw bɛ se k'a dɔn ka papiyew ɲini mais dɔw bɛ kɛ a bɛ tɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔ hakili kan i yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ONAPUMA bɛ région bɛɛ kɔnɔ ka t'i yɛrɛ yira sɛbɛn minnu ka kan n'u y'o fɔ i k'o ɲini i b'o ɲini i bɛ ta jamana foroba fala ninnu fɛ parce que dɛmɛ caman bɛ kɛ foroba fala ninnu ye école minɛnw bɛ d'u ma u ka kalanw bɛ sara fɛn caman bɛ k'u ye. Tiɲɛ don so in jɔli musaka bɛɛ bɛ ka bɔ Faranjala fanga jamana kuntigi de kun nka fɔ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko fala ninnu ye foroba falaw de ye bɛɛ kan ka jɔ u jigikɔrɔ walasa u k'a dɔn k'u faw ma sa gansan. Agibu Assimi Dambele ale ye jamana kuntigi ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnlen ye. Baara in kɛra œuvre sociale de la mais mɔgɔw kan k'a faamu ko foroba falatɔw don foroba falatɔw don kɔrɔ ko bɛɛ de kan k'i hakili t'u la k'a fɔ u somɔgɔw tora Maliko de la u tora Mali kumabɔli de la o kosɔn bɛɛ kan k'i hakili t'u la u somɔgɔw minnu bɛ yen fana k'a f'u ɲɛna ko sara tɛ nin ko in tɛ sara ye parce que ni i ye mɔgɔ perdu i ye fɛnba de perdu a tɛ se ka sara ni mɔgɔ sara a tɛ se ka sara mais k'a yira mɔgɔw la ka jigi yɛrɛ di minnu bɛ kɛlɛ la sisan k'a fɔ Ala k'an kisi n'u taara mɔgɔw bɛ yan mun hakili b'u la président k'a daminɛ président na président ko ale de y'u fa fɔlɔ ye ale de ye hali cɛsakabatɔw fana ye cɛ fɔlɔ ye k'a fɔ surtout sɔrɔsiw de ka ca u la sɔrɔsiw de ka c'u la sɔrɔsiw dun an b'a dɔn armée ye famille ba kelen de ye donc k'a fɔ bɛɛ k'i hakili to falatɔ ninnu na président ko tant qu'ale bɛ yen Mali denmisɛnninw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan surtout falatɔ ninnu a hakili bɛ to bɛɛ la inchallah so in ministère de la santé de bɛ veiller a la olu de b'u hakili to so in jɔliko la pour que a ka se ka jɔ joona a fɔra a ka jɔ cogo min na a ka jɔ ten ka normes bɛɛ respecter parce que denmisɛnninw de bɛna bila a kɔnɔ denmisɛnninw bɛna bila a kɔnɔ normes bɛɛ kan ka respecter normes de sécurité bɛɛ kan ka respecter mais ministère de la santé de bɛ veiller a la œuvre sociale anw fana bɛ yen anw fana b'an hakili to a la k'an hakili to pour que so in ka se ka kɛ soba ye
a ka kɛ solidarité so ye a kana kɛ so ye mɔgɔw bɛ bila mun kɔnɔ ten dɔrɔn a ka kɛ symbole ye mun b'a yira ko malien bɛɛ de tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma autour du Mali a wari bɛ bɔ président de la transition décout mɔgɔw kan k'o faamu gouvernement tɛ président de la transition ka œuvre sociale de don an y'a ye a sigi don a ko wari min bɛ d'ale ma k'ale yɛrɛ ta a b'a tila saba ye tila fila k'a b'o di fan fila k'a b'o di maliyɛnw ma mais an ɲɛ b'a la wari in bɛɛ bɛ ka taa la sisan mais wari in bɛɛ so in jɔ wari milliard je crois milliard 3 ɲɔgɔn o bɛɛ bɛna bɔ président de kun président de bɛna so in jɔ k'a di malidenw ma. ONAPIMA ye jamana ka cakɛda kɛrɛnkɛrɛnlen ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ foroba falaw ladonni ma a ɲɛmɔgɔba Sisi Odile Daku ale ye furancɛla fanga jamana kuntigi fo ka waleɲuman dɔn. Pipi ye falaw de ye Mali la yan fala sufaya min no fala sufaya 2 de don faso ka falaw ani jamana ka falaw faso ka falaw o ye falaw ye minnu somɔgɔw tora jamana ka ca la n'u u nin tora a la walima ni kasara y'u sɔrɔ a ko la u tɛ se k'u mago don u ka denbaya la faso ka falaw ye fala ye fana ni a bɛ fɔ min ma ko catastrophe naturelle kasaraba ye jamana mɔgɔ minnu sɔrɔ ni faso nin b'o la walima ni tribunal ko faso nin b'o la a bɛ fɔ olu de ma ko faso ka falaw donc sisan min ye jamana ka falaw ye pupille de l'état o ye denmisɛnnin fililenw ye somaga jɔnjɔn tɛ minnu na walima u ba ni hakili wasi b'o la walima n'o bɛ kaso la kaso kuntagalajan a bɛ fɔ o de ma ko pupille de l'état donc faso ka fala ani jamana ka fala o fila faralen ɲɔgɔn kan o ye faso ka foroba falaw ye n'an b'a fɔ ko pupille de la république wasa k'u ladon n'u kɛra falaw ye pupille de la république o bɛ hakɛya dɔ de dayɛlɛ u ye o hakɛya ye mun ye u ka kalanko musakaw u ka dumuniko musakaw an'u ka lamɔcogo musakaw n'u banana o fɛn bɛɛ bɛ ta o la donc wasa ka o hakɛ kɛ o ye an y'a latigɛ kalo o kalo 20,000 o ka di nin denmisɛnnin kelen ma o de la an ye compte bancaire wari bɔnyɔrɔ la compte dayɛlɛlen bɛ nin denmisɛnnin kelen-kelenna ye u bɛɛ lajɛlen ye 1653 ye compte dayɛlɛlen b'o ye kalo saba 20,000 bɛ di nin denmisɛnnin ninnu ma wasa o hakɛya ka se ka ta fufalaki jamana bɛ ka a seko kɛ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ni pose la première pierre min kɛra ta nin tɛ dɔɔni ye an bɛ Assimi Goïta fo colonel président de la transition k'a fo ka tila ka segin k'a fo kosɛbɛ ka gouvernement ministre fo an ka ministre de la santé k'a fo kosɛbɛ a n'o ka cɛsiri la donc nin so nin jɔli nin ye koba de ye an bolo kabini cakɛda sigira an hamina ko kun ye nin de ye an ye kɛlɛ kɛ wasa ka dugukolo sɔrɔ ala barika la gouvernement ye dugukolo d'a ma sisan o pose la première pierre filɛ a dun fɔra ko kalo 18 promesse tara 31 octobre de président ye promesse t'an ye ko a bɛ so jɔ an ye n'ala sɔnna sanni ale bɛ bɔ fanga la i y'a dɔn aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ko la donc kalo 18 ni basi ma kɛ an bɛ rendez-vous di yan kɛnɛ kan fana wasa ka inauguration kɛ j'espère bien et alisa ko pipiyu ko colonel Assimi ni ce ani baraji